Ambi yan yɔrɔ la Sabaribugu Bobo Julaso dafɛ Kindora Burkina Faso tile bɛ yan fan fɛ mɔgɔ minnu bolila dantɛmɛ waliya ɲɛ ka n'o yɛrɛ sɔrɔ yan a jati bɛ taara mɔgɔ 1000 na dantɛmɛ waliya kɛla min tun b'olu ka yɔrɔ la min ye Kaya Jibo ani Lorum ye o ye État islamique Ansarul Islam ale le GSIM maaw ye fagali jugu bɛgɛn suɲɛ bololafɛn bɔsi olu kɛra sababu ye ka ninnu sama k'o se Bobo Julaso kɔnɔ yan yɔrɔ la an nana yan yɔrɔ la kana lakarata ta o fɛ k'o kɛcogo fɔ al'o ye. Bɔra bagasa ko ka taa Mangadaga n taara Mangadaga la Mangadaga ni fana wuli tuguni o bɛ ka dugawu yɔrɔ la ko segara ka Burkina ya Mangadaga la bɛ ka n ta den kelen ni sɔrɔ ka faga. Bɔra Luka a bɔra cogo di? Ani cɛ tiɲɛna kɔni ani ta angɛrɛ yɛrɛ yani mɔgɔ ni jugu ni nana don an fɛ o nana don an fɛ 15 sanu ka bɔ 22 ani wulila minuit an sera ten ni minuit ka lɔ yɔrɔ la ka tile 4 kɛ o yɔrɔ la tuguni nana ma ko n'an ma wuli yɔrɔ la ko ni y'a sɔrɔ an lɛrɛ yaala an bɛ teni mara la o y'an gɛn ka mɔgɔw faga ka ɲɔ bɛɛ jɛnɛ an bolila senla samara yɛrɛ a t'an bolo mɔgɔ minnu fagara tulen tɛ an nana an yɛrɛ sɔrɔ ko Sabaribugu yan alala ni ko sɛgɛn a sugu bɛɛ bi ninnu mɔgɔ ninnu kan Sabaribugu Bobo Julaso kɔnɔ na muso fila dɔ b'a fɛ ani den 6 den ta den kɛ nin fɛ ale ne ye dɔgɔnin ninnu donc sɛgɛ nin bɛ bolo tiɲɛna n'u bolila hali den kelen yɛrɛ ne ma se k'a ta denmisɛnw falen foyi foyi nana kana fani ko ye mɔgɔ tora k'a di ma tora ka to k'a don mais bi bi na n dɔɔnin sɔrɔ faniko la nin bolo k'a don donc dumuni ko nin ka gɛlɛ sisan min olu na yɛrɛ den banana n taara n'a ye muso dɔ fɛ n ka lɔn dɔ fɛ ne wari dun taara an ma na ni foyi mɔgɔw yɛrɛ le ɲɛna ma an don fani minnu don bɛɛ mɔgɔw sababu sinon foyi t'an an ma bɔ ni foyi ye hali tasa an m'a ta hali fani an m'a ta mais a sera yɔrɔ la mun bɛ yen degun caman kɔni b'an kan mɔgɔw de bɛ ɲan ma sinon baara tɛ ne kɛ yɛrɛ bɔra a sera kalo 2 ne le bɛ yan an bɛ yaala ka to ka baara yaala an ye fɛngɛ mana papiye ninnu san ka a dulon ka l'a kɔnɔ kan n'o tɛ foyi t'an bolo ne ye Ali Dugo Drago ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso Burkina Faso